Kokan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Burkina Faso kaw fɛ yen ntɛnɛn juma tɛmɛnen olu y'a jira sa k'a fɔ ko ni Faransi kɔni tɛna jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ baara fosi kɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni u y'a jira min ye u ka sɛbɛn kɔnɔna na sa ko Faransi tɛ bonya foyi da u kan olu ka kow bɛ cogo min na Faransi bɛ k'olu lamisɛnya kosɛbɛ sɔgɔbɛ-sɔgɔbɛli o yera ko in na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u y'a jira u ka sɛbɛn fana kɔnɔ ko min ye falen tɛna don jamanadenw kɔni ka taa ni ka segiw la sabula olu tɛna maa si bali k'i ye Burkina ka k'i bɛ taa i ka dahirimɛ ɲini walima Faransi ka k'i bɛna na baara kɛ Burkina nka u ka hakɛ mun bɛ yen olu n'a batotigiw fɛ jamanaw sariyaw ye mun fɔ i n'a fɔ diɲɛ seleke naani sariyabɔ kɛlen don ka mun fɔ Faransikaw ka minisiri m'u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna ale fana ye bataki kɛ k'a jira k'a fɔ ko Burkina ye nin ko in kɛ k'a sɔrɔ a ma sara ale la o ma bɛn o ma bi o ma bɛn o ma sini wa min ye nin waleya in ye ko b'a jira sa k'a fɔ ko Burkina kɔni ye jamana ye jamana min bilama kɔni a kɛlen don ka sira minnu ta ni ye siniɲɛsigi fosi tɛ o sira in o la ka kɛ ni Faransi ale minisiri min b'u ka jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna olu ye bataki min bɔ k'o di maaninfinw olu ma Nigeriya kaw fɛ yen denmisɛnnin 8,000 u y'o de ta wolomasiri tabaw ka gun ka kalan kɔfɛ kalan min n'o kɛra kalo 6 kɔnɔna na Lanmini ale ni Jajɔli o hukumu kɔnɔna na ninnu bɛna fara sa u ka kɛlɛkɛcɛw kan minnu bɛ ka Boko Haram kɛlɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ Bamajɔni ka walekɛbagaw ani bingalikɛlaw u bɛ se ka olu kɛlɛ cogo min na ni maa 8,000 o takun ye o ye Marɔkukaw y'a jira sa k'a fɔ k'olu ka sanu kɔni sɔngɔ o tɛ ka bɛrɛ ɲɛ olu ka jamana sɔrɔko la kosɛbɛ nin san laban ninnu na ni nin dɔgɔkun laban ninnu na u y'a ye k'a fɔ sa sanu kɔni tiɲɛ na a sɔngɔ jiginna kosɛbɛ wa a bɛ ka min ye degun to ka ɲɛsin olu ka sɔrɔ n'u ka tɔnɔ kan tɔnɔw sɔrɔ olu ma min ye sanubɔla fitinin fara belebeleba ka bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don nin waati in na sanu feereliko la ka bɔ Marɔkukaw fɛ yen farafinna jamanaw olu ka sɔrɔ ka kɛ ni diɲɛ seleke naani kɔnɔna ye sa a yirala k'a fɔ ko nin waati in kɔni na fɛɛrɛ ni dabali ka tigɛ yaasa farafinna bɛ se ka sinsin cogo min diɲɛ seleke naani jɛkulu y'a jira fana k'a fɔ ko min ye farafinna yɛrɛ ka jɔrɔnaba ye min ye bi o ye k'a fɔ dɔrɔgu dilanyɔrɔw kɔni caman de sigilen don farafinna kɔnɔna na minnu dogolen don jamanadenw na min ye dɔrɔgu ko ta matarafali ye o bɛ ka sɔrɔw tiɲɛ ka sɔrɔw halaki sabula musaka min bɛ sɔrɔ a la a tɛ se ka don bankiw ni jatebaw olu hukumu kɔnɔna na o la sa ko fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ dɔrɔgu jɛkulu ni dɔrɔgu fɛn minnu sigilen don sen kan sa ni banni jɛkulu minnu sigilen don olu bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na farafinna jamanaw olu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye farafinna camancɛ jamanaw ye ko olu de ta ka ca a la kosɛbɛ Faransikaw y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin waati laban in na ye funteni kisɛ a bɛ ka tiɲɛni kɛ olu fɛ yen kosɛbɛ min ye nin waati laban in na sa maa 1,000 ɲɔgɔnna o de kɔni fatura Faransi yɛrɛ kɛnɛya tigilamaw ye min danganamaya bɛɛ lajɛlen ye u y'a jira sa ko maaw kɔni ka climatiseurs ventilateurs ka se ka olu de matarafa bi Faransi a n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa min ye kasara in ale bɛ se ka dɔgɔya cogo min na ale Faransi kelen kɔnɔna na sa kununko min ye tubilɛnkaw olu fɛ n'o ye Nansi ye maa 11 o de fatura ka sababuya kɛ pankurun dɔ ye pankurun in kɔni ko o kɔni dafirila sa sabula maa minnu tun bɛ a kɔnɔ a jira k'a fɔ sa maa minnu ye ekɔli karamɔgɔ denmisɛnninw ka ekɔli karamɔgɔ o maa 5 tun b'a la ekɔliden 5 o tun b'a la ani pilɔti maa 11 ninnu bɛɛ lajɛlen sa ko a jirala barosigi dɔ senfɛ perefe min bɛ Nansi ale y'a jira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛɛ lajɛlen fatura pankurun in ale binni senfɛ maa 14 o de fana fatura Arabi Saouditikaw fɛ pankuru dɔ fana binni senfɛ n'o ye hélicoptère ye hélicoptère in sa ko ale kɔni ye Arabi Saoudite ka sanubɔ pétrole bɔ jɛkuluba dɔ ta ye jɛkulu in ale kɔni tun y'a ka maa dɔw de kɛ a kɔnɔ sa k'a fɔ k'u bɛ munumunu sa olu kɛ n'u ye hélico in kɔni taara dafiri maa 14 a bɛɛ lajɛlen tora a ko senfɛ Venezuela kaw waati min na maa bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma waleya in kɔni kimɛli bɛ ka kɛ ni ye dugukolo yɛrɛ o de kɛra Venezuela kaw fɛ yen u y'a jira sa ko kabi Ala k'u ka jamana da u ma deli ka nin ɲɔgɔnna ye n'o y'a sɔrɔ maaw tun bɛ k'a fɔ ko maa 100 ani kɔ u y'a jira sa ko maa 1,000, 430 o de kɔni fatura ka bɛn ni sibiri ye muso ale ni denmisɛnninlakaw olu caman de tora ni tora waleya in senfɛ min ye Venezuela kɔni sa maaw bɛ ka dɛmɛ d'u ma Brésil b'o o la Cuba États-Unis olu bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi yaasa cogo min na Venezuela bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ka bɔ nin degun in ale kɔnɔna na juge 3 minnu bɛ CPI kɔnɔna na u y'a jira sa k'a fɔ ko Américains tun ye ɲangini min ta ka ɲɛsin n'o ye Trump ye ɲangini min ta ka ɲɛsin sɔrɔko la
k'olu b'o kɔn bi u b'o kɔn sini ko sabula ko a bɛ diɲɛ sariyaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ wa min ye Amerikɛnw ka sariyaw ye a b'olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sɔsɔ nin ko in minɛ nana ni wulikajɔ ye sa ka ɲɛsin Ameriki ma sabula Cour pénale internationale juge minnu ye nin waleya in kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko Amerikɛnw yɛrɛ tun bɛ ka olu yɛrɛ laɲini k'a fɔ ko u bɛ ɲangini ta ka ɲɛsin olu ma n'a ma ɲɛ min kɔ u yɛrɛ ye baara min kɛ ka ta ka ɲɛsin cɛ ma ka dɔ fara fɛnw sɔngɔ kan ani ka sɔngɔyɛlɛw kɛ k'u y'u yɛrɛ ka sariya sɔsɔ wa min ye diɲɛ sariyaw ye olu fana sɔsɔ nin ko in sa ko tiɲɛna maa ninnu juge saba ninnu bɛ yɛrɛ ɲini ko la nka k'a kan ka filɛ ji ɲɛma jɔlen na sabula maa caman bɛ yen bi olu y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in ko a tɛ Ameriki dɔrɔn kun kan koyi Israɛlɛkaw ni Amerikɛnkaw ka maa caman bɛ yen olu tun kan ka nɔ minɛ CPI fɛ nka a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ jɛkulu in kɔnɔna na Ameriki jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ ko don nataw la u na ninnu jaabi sabula olu t'u ka jɛkulu kɔnɔna na bi u t'a kɔnɔna na bi sini nka u ye fɛɛrɛ min ta ka ɲɛsin olu ma sa sariya ko ta nasira fɛ n'u taara n'o ye tribunal min bɛ New York kɔnɔna na ko jaabi na d'u ma ka kɛɲɛ n'u ka laɲini ye